kɛnɛ kibaruyaw la yɔrɔ sokaw fɛ sanji ye nali min kɛ ani sanji bɛ ka nali min kɛ o bɛ ka fisa olu ma kosɛbɛ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ nin nana kɛ sababu ɲuman ye yaasa olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ sabula o kun ɲɛ mɛnna sira la marabolo fana caman na i n'a fɔ Koro barajikaw fɛ Sikaso ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ olu musow fana kun y'u ka nɔgɔw don nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji sɔrɔ cogo min o kɛlen don nisɔndiyaba ye kosɛbɛ an ka marabolo caman kɔnɔna na ko ka dugawu kɛ sanji halisa ala ka ale taa ɲɛ nka sanji ko ta na sira la sa météo maaw ko an ka hakili to an yɛrɛ la san minnu bɛna ale fiɲɛw b'u kɔrɔ maaw k'u hakili t'u la fala in y'a f'i ɲɛna cogo min na 13e arrondissement maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ anw yɛrɛ ka sigida kɔnɔna na u y'a yira sa ko kununko surɔ muso dɔ fala ye ale cɛ e ko cɛ ma bɔ ko fila kɛ su kɔnɔ wa ja muso sigilen don k'ale kɔnɔ ni bese muso in kɔni a minɛna an ka kibaruya sɔrɔlenw na a minɛna nin waati la nka cɛ su o de yera kununko kabini 15 heures waati fo ka taa se 20 heures ma sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw tun bɛ sen na yɔrɔ kɔni fara jama la tewu sabula bɛɛ dabali banna k'an ma maɲini dɔɔni nin ye ko de filɛ nin ye 13e kɔni min a ko kɛra n'ala sɔnna ma an na tila ka se sɔgɔmada in na ka taa ko tɔ sɛgɛsɛgɛ kelen wɛrɛ fana bɛ yen marifa de yera o bolo o kun kɛlen ka marifa minɛ k'a sigi k'a cɛ kɔnɔ fala ye nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra kununko 13e maaw fɛ min ye kɔnpol Modibo Ka Jara n'a ka cɛdenw ye a sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na n'ala sɔnna ma an yɛrɛ na se sɔgɔmada in na k'an bolo da ko tɔ ka faamuya bɛ se ka k'a la cogo min na kɛrisiyanekaw u dusu kasilen don fala ye ka sabuya kɛ mun ye maa dɔw bɛ yen olu ka jibɔndo n'o ye sato ye u ka duguden minnu bɛ yen n'olu ye fasoden ɲumanw ye u y'u bolo don u jufa kɔnɔ ka jibɔndo min dilan u ye n'a pano solaire dɔ de filɛ nin ye ka taa o bɛɛ lajɛlen suwa kalo tile 21 kɛrisiyanekaw usubiɲaɲakaw u dusu kasilen kɔni de ye a ye sa ka bɔ ko min ye u ka pano solaire 10 a kɔni bɛɛ lajɛlen sɔgɔra k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a halaki nin tɛna na se ka baara kɛ tuguni ka se ka ɲɛ i n'a fɔ u sago k'a sɔrɔ min ye sato in ye a kun sara kosɛbɛ dugudenw ma a kun y'u lafiya kosɛbɛ u ka nakɔ ko ta na sira fɛ u ka duguden minnu bɛ kɔ ka sa olu de kɔni bɛ Europe ninnu na olu de ye musaka di yaasa nin bɛ se ka jɔ cogo min na nka nin waati in kɔni na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ dugawu kɛ sa yaasa nin waleya cɛjugu ninnu u tigiw bɛ se ka ɲini cogo min na ka kɔn cogo min na jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don nin ko in kunna sa n'o ye Abibu Sisoko n'a ka dankan ye maire olu bɛɛ lajɛlen ani Tomorakaw u ye ko in ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen ye wa u nana kɛnɛ fana ka na ko lajɛ waleya in ale kɛra cogo min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ye moto n'aw ye yɔrɔ in na baara cɛjugu in kɛbaa u kɔni ye moto ta sa ka duuru don fiɲɛ na ka taa usubiɲaɲa u y'a yira sa k'a fɔ ko o fanfɛla ninnu fɛ n'o ye dugu kɔnɔna ye minɛn mun tiɲɛna sa u y'a yira sa ko dugudenw kɔni kamana gannen don bi u kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen nin y'o jɔlen ye u b'a fɛ sa sariya tigilamɔgɔw ka baara kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka da ŋɛnɛmaya cogo min na gundamukaw fɛ yen maa min ye bɛɛ da baki la ɲina a bɛ bɔ olu de fɛ yen kamalani a tɔgɔ Ibrahim Badu ale de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye 18 buruburu 18 mugan sanfɛ o la sa kabini a don dugusajɛ min ka directeur de académie maaw ye ka taa se gouverneur ka maaw ma olu wulila ka taa Gundamu dugu kɔnɔ maa ko fɔlen ka taa bonyamasegin kɛ a ye kapu ɲɛma ka taa fara u ka académie directeur kan sa olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye bonya di kamalani ma n'o ye cadeau caman ye o yaasa a bɛ se cogo min na sa a bɛ se ka yɛrɛ maloba dɛmɛ n'o ye yanni jamana ta ka d'a ma sabula a kan ka na Bamakɔ fala ye premier national ale ni ministre kan ka ɲɔgɔn ye ɲinan ta ye musomaya la han o baki ko humu kɔnɔna na min ye numujɔn Togola ye ale ka baki kɔni ale y'o sɔrɔ k'a si to san 72 la a y'a yira sa k'a fɔ ko ale ye ɲɔgɔndan caman kɛ nka baki kun t'a bolo wa ko k'a yira denmisɛnninlakaw la fana ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri u k'o fara u bolodala yaasa cogo min na kalan kɔni u kana sara a la fiyewu ko ale ka baki ɲini kun ye o ye Kayikaw fɛ yen min ye Alaji Ɲani ye Alaji Ɲani bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Kayi tele o tigi de ale ani arajo Kayi olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka mara kɔnɔna na nin waati in na kamaleni a kɔni ye i cɛsiri kunnafoni ko ta na sira fɛ fo ka nɔbɔ sabula min ye arajo ni tele ni bɔlɔlɔ siraw ye a y'o baaraw kɛ fo ka se a dan na sisan sa boloma yɛlɛma a y'o de ta ka restaurant ale ni boulangerie ni pâtisserie k'olu sigi sen kan Kayikaw bɛ se ka lafiya cogo min waleya in sa yaasa ka se k'a ɲɛfɔ min ye arajo Mali filanan olu kɔni sera a ma sa yaasa ka se k'a ka
tɛmɛsira a n'a ye baara ninnu kɛ cogo min na n'a ka fasoden ɲumanya waleya ninnu k'a daminɛ arajo baara la ekɔlidenya la fo kana se bi na kɛnyɛrɛye tigilama a bɛ k'o sira fana ta kayikaw fɛ yen misali min don yaasa denmisɛnw bɛ se ka a nɔbɔ cogo min na ka se ka kɛ ale ɲɔgɔnna ye waleɲumandɔn sigi o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kangabakaw fɛ yen Samaya Malamini ale kanubaga n'a lafasaba olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛrɛ belebeleba kɛ ka waleɲumandɔn kɛ a ye kɛnɛ in sigira IFM kuru kɔnɔna na baabu ninnu kununko an ye olu yira la an bɛ taa fan fɛ falen an bɛ sɔrɔ ka na min ye jamana kɔkan kibaruya olu la